الله أكبر. هاجل ما دونجويه الذين هاجل ما دونجيه جنويه أو سلام عيالا ما يشاري مصبه على في على بكم ما مني هاجل موي ها أنا على لما يذكرون الله ما منهم على كفو وجوله باللا إله إلا الله شامن فو وسجله باللا إله إلا الله شامن فو بسبحان الله شامن فو وعلى جنوبهم لا أتشينها وعلى جنوبهم وقال الله تعالى تغفوك عشايا ودالو كركا وتفكروا منابلوا من ميري سمروا الدجوكا عنده ما يقولوا الدجو من ميرولا يعني قد الأسرة مسامين فرق ودوغا فقدانا وما بقول يا أوما ما خلق على إيه كون تنا أجابنا كوجه ما تسمع لازم يا أوما إكادو إيه مغو تدخل نيودو النار جانا ما كنو يمين في تادو تاي أني تو difference بني يوجه ما كلا تو يدور تعديانا يبغى تدخلوا يبدو تدخل يبدو تدخلوا يبينا لدونينجه وتما مارد بي يبينا مارد من ما مغني ولدون نارا جانا ما تسمع كنو هذا أخذته باتي إيه وتكلم ملوده مولد من مغولا للظالمين يرتون مويه يا هما يقادوا أو سبينا مناديا أن يولد باكامه أبقى ما ويلي للإيمان كذل من منوي محمد والمنوي القرآن أبقى فأو كلمانيا نأومي على ودكوس عون لمانيرا يا أوما إذا غفري لنا أوني ذنوبنا مجنمونا سيئاتنا جمجوما بي أنا كباما على إيك أوني منه ما لبرار كباما يمن جمبلوكا نمنا جمارو يا أوما إيك أونسو ما كنا واتنا يفمن ليدو تانيه يكرون ننقونا على إيك نأوملو يوم القيامة القيامة دون يقول يا الله سكتي لا تخلف المياه لني لا يدو من تيتوزو من جاري وما إلا منني قلوية أكو من أقارو نم مسا بارك بقى شكا بارا نتو براجي تشين تبني أو سلامولا هجرة تشيوا والما هجرة مسوي شودو ودي بورا مسودو دي بورا تشدولا ودي قصة مغومنو نولو فصد لك تعالى كلا نبي مدينة ويما منون لبو وقدو كنو ويما منون تورو لا الله تعالى كالدين كرة الإسرافة وقاتلوا ما منون يكافروا كله نكافروا يوفقا لأن سيئة والله إنما سبنوا لك جومهم بي قبول ما والله من أولدون جنات أنتنا نفروقنا وقلوا مقبلي من ذاتها أنتنا نفروق من يفرا من جرب براجية من عند الله كما الله تعالى يرى الله تعالى خذوا الثواب براجين رجمام الله تعالى بيرى موقع تاني جسيني مرسا ما منهم كافر وبسان جسي منهم ناكي تقولي يوم جه كفترة أمريكي أترى واشنطن أترى لندن أترى إسبان أترى ألمان أترى اليابان أترى الصين وتاني قصدي هو كريم إن إمارسا ويدامونين دي عليلون دامونين منو كتو ما مين سارة وشيل ابن أبي بكر رضي الله عنه ابن أبوي عنده وبنا لسارة عليه مباراه وجنيه زالين باتشولا مود فيه يوم كلينا شومنا أنت كلين ده مثلا لا يدا غفر لين وابتها يد غفر لين بتاعتي أملك باللاري منا كليه وقتي منا سامر نوت لللاري سلا يبتشوف نسي باي إيه باي يدين باي مودون بناي الله أكبر وتمنى ما من أجل كافرين نو بيجي لما نجني يوم جوت كلا ما لما يرو ويجانا ما تسمعي
fensen dilan ce jugorin jama grama nga dilan fensene lakin ngasa mamin musa ni mamin musa na o manye no bitara waya shike o bitara waya shike kana o be o waya shi minga ka ke o ni kafir ta tegelenye ala ko wal dina forobo luye ko foro bole min ta ya al dina forobo no jugoro hala kawnu udumi nendo al dina ngono nuzula ni non fanaye ka wallahu ta'ala yoro fanni no be ala yoro o di dakasta ila brarin man mo ngaka tibnya damunga ما أحسن الدين والدنيا إذا اجتمعا لبارك الله في الدنيا بلا دين أقول من مامي هي الدين فيه على ورد ديما إذا أفضل بارا كالا تقولا أقول من شخيصا دين بيبولو نفلو بيبولو إذا بارا كناي أقول يفين كنيه أقول على كنا بركة الدنيا لا دنيا من دينا تالا ورد ديني ما يتكا دينا باركة كالا كنا بركة دولا وجمع دنيا بلالي تي كدنيا بلالي تي يبي دنيا بارا في الدنيا مزرعة الآخرة دنيا لاهرة سنة فرودي ni fami cike ya yi to nyoda ka lara obe tan ibo mun cike afurega seli afurega jagabo saka bo ni man na fulo soro afi na fulo ni kai ni ke ne hadi sa amada lama ni gado ma be kitabiya dunyula mam yumin mam limaniya ni Allah ta'ala limani fenye ويبقى من جهة إليكم كتاو سلام من القرآن نجاشينا جيونيه ومن من نفنيه ويبقى من جهة كتو من عبد الله بن سلامي نوي توريثه حال كون وسران وكرم مجيء باي خاشعين وكرم مجيء باوي الله تعالى وجدتم ما فله نعلم القرآن آيويه ثم منه كتو ولجم كله ولجم بريد فلنبويه وما يرى يجعل الله تعالى سريولي سابي على كل شيء كسر مسلم يا أمه ما من لمن يرى أو كسب لي أنا جو من يوانا أيا ولا كابي سبلي كتبوغا ورابطوا وتمنوا ما كذا بسكون سري سبليكا أيسر عليه أدور أو تفلحون أو نكشي ألما نوشيرا أسلامه أمبين دين نالفله مصطفى أنا مين فو غنيه أمبين سالم فله كنا ناي أسلامه أتوم فلني ويا أبارلر فلا bon min fɛn tɔw b'a kɔnɔ taa n'a ye k'a bila sanni an ka tila asilamaw ganila de nana nin d'an ma ne b'a fɔ aw ye waritigiw bi yan ayi ne ka basan jɔlen don tɛ waritigiw bi yan minnu ka wari u bɛ jɛgɛ bɔ a la k'a jɛ ganiya dɔ ye ganiya dɔ ye n y'a faamuya a denkɛ Mamadu bon o bɛ fa de kɛ sira kan fa ye min fɔ a b'o de kan a ye jago daminɛ ni 70,000 de ye 70,000 ŋayila a ye jago daminɛ n'o de ye a bɛ dugawu k'a n'a den ye ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ayiwa suratu nisa'i nin ye musow ko suran ye madina ka don mi'atun wa khamsun wa sittun wa sab'un wa sab'una aya 775 walima aya 776 walima aya 777 de bɛ sura in kɔnɔ bismillah an ye kalan daminɛ ni Alahu Taala tɔgɔ barikama ye ni ye nɛma labɔlentigi Alahu Taala ye arrahim lahara hinɛ kɛrɛfɛlentigi dɔ ayiwa musow aw de bi yan a ka ca ni silamɛya diinɛ baara nin na aw de ka teli ka don a la fɔlɔ k'a kɛ masa sɔ dɔw bɛ yan a bɛ fɔ ko minnu man ɲi o kɛbaga caman ye aw de ye o tuma aw de bɛ don alijinɛ kɔnɔ cɛw ɲɛ fɔlɔ kosɛbɛ an ma hayiri fɔlɔ de bɛ don alijinɛ kɔnɔ taa ala kira nɔfɛ ale de fɔlɔ donna silamɛya la ko k'o cogo de la ala bolo
utba daga fere min ndalembe aga sura ngono abu lame ke kiri chaman folime sura ngono o kiri de sura ngone ko ni sura inte aba tluma jo na yen kangari minda ako lame na bro ko minga ako ke na bro ko mintui ako toy amaga ya awmu amma ko ya ayyuhal ladina amanu wa ya ayyuhan nas adbadim be ko du yanza taqu aw kasra aw manye masami awda min nafsin kabonnina mi nikilinu an fa adama min furmuso dara kabonni yalla no am hawaye alay charminye kabo cheyni musoina checha manna mingacha ani muso chama kathiratan mingacha wa taqullah aysra alanye alami tasaalun abinyo wondiri bihi Allah salamiye aysra sinyiye aysra alanye agasra sinyiye wa sinyi ko foraya muso ka suran ba muso de ka telika sinyi tide ni muso na balma u benen so aban yini ka chef se ani tawye ni che mana che do no mana muso werata aban yini ka ofse ani ira se anoi aban yini che ka fara kam ko ke aban yini che kana dum ka magonya balma ye che fa min so akabe alena diuma samo kami be kera abe fode de ya fam ya كثيرة ايوه مردون يا ورسول بيهم باكو تقول نما مو بتاو سيجاره يا فاهم يا ما مني فروغيرا تشابي ماني ما مسسرو يا ربي دو يري كوندريلا so be nyabwa man to fe dengo yero nyabwa fe na sari da se ka fo banamin ba nu che nu banamin mawudi ka boya ta ke fiu ma che banga so so bariya yoy ni che gona min mam so so imena mam so so ya ayu an-nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma رجالا كثيرا نيجي إبا سمع شيء بيولولا كثيرا يبوس فقد سلمكو تشايا نو كرا إبا كنشيه كذا الكرون قالا نيتورا كامويلا كتشالا سندوكو متادفا إبا بونيني ikachagona yala ni musoyera ferero nama chede tro ni ya twe ni sra wani sa'an iba usbe wani sa'an kathiratan ibo sabe shien biwolon la kathiratan ibo fana sabe shien biwolon la kad la faya kala tkoronga la do kunte dafa na bonya sura insha Allah ala kan no ya no ya ada wala raha ma kasrasiye يقول الله تعالى على كيرا رقيبا تمنين مساي او ما بوك لما غبروا له او سلامه كيتي ميتونسو امواله كان نفلو لنه بالغ يرى نخرج ما كانوا مفلي ni yumanye ko me maro saraka dinto kasanunto ko sanundi ma ko kalfela ya sanu we ga sanu juwe ha ko gain garama ke kalfela
ega to garama ke sa ninga nyumana ke ga juguma do noro ala ko banga no ke ina ni fe bora karadi Allahu akbar aga ne yetimede unganna huludu ila amwalikum kaza ganna huluma yetimede unganna huludu ni o kera o ban junumunye kabira junumino o kabbo musra bon mamini ni aya jigana yetimede ngo ko tiya mawye jale yasrala bon vega tuame ado mado salaku demzoto o yetimela maw do yolu furu do kumbe muso segi me do be tambe do o to se aslu ni nyonche ra Qur'an ayat gina wala ko jodi ay na kaybatum na islamu sirana ka fasti gatle yetime de muso ula aw gafan furu no min jara lakum awye tabni musula na ijaf la furiga dawma na ijaf la furuga dawma na jannani furuga dawma kanu bara nyonga de ta flata furuga zoga tabata duga tlaga nani ta no kala daji la ta ko ndona o ma fiede flata ta walbe ga sabari ta walbe ga nani ma Allahu akbar nawsrana kwati ga kli amuzu ni nyonje belu ni shorola ayda muso kilembe ma wal ma ga da jomsuma akini mulo jomsuma no mara kadam jomso kilo wal ma ga da jomsuma o de gasuro afat na yada Aslamu kuma do be abla kan madam ne fini anga ko islamu ya madu ba kila moye ala to wasu ya bala laka akiri jawla malaka akiri jawla anga da au ka mususo sadaqati inna ukafurukauna nini sojjaye bayin bibda maana nihlatan nini sojjaye fira ni jurdo be ni basra ibasra jurde bangana mbasra yito tasra furu ngana koy musenye bela be ay ni warmiye ibadi nihla no kera demi be soriye o be kem mawka nihlay Allahu akbar bayin bibna ni musu yerani sojjara aw ye kabo franima kabni furu bayna nifsan nila o bana min daw ma ko du ani atmen ngano kadi akola banton nimbe go sumo go sta banga furu bayna wa bidure ya ba musore iga mo wo min mo ni betara bolo abo min bolo no e inna ni wa tansuro wal ma yewa mu asro inna no duma ni odi wala ega ko akima ko tajuru ta dafe ikana wari inde na jere ne de ngolo jabe dia ina wari saka sanai itara de muso na ga nga furu bandia o ya dama ana antro so ay chaman de gala chemo tonwe ako obi flue ki ka du atibengano kadi e ka du akola banton nindo ni na ya ta fem kashifitru oliya ke ni chabanana ni chabanana bana gelera be afom soye aka furufe aka wardo di abadi chama na fara na warimbi bita warimdo dila yala ko nihlatan nahli ko yidi toy na dide ni ayni redo de diede o koso hili simbadu ta kriata wala bita do dila karanai na iba abadi chama ko fakuluhu hani'an mari'an na yami bishina kida sanga duje dogo bana fangala finishu na yami kida ni chugula dogo bana fangala lesa yamana kaza da bana manwa Allahu akbar yati medinaluma kana uluso amwalakum kana qulula naqulum allati
nafolo min ja'ala Allahu qiyaman ala joli kɛ aw ye a ye yatimɛden ninnu ladumuni o kɛ nafolo la a k'u fɛrɛya bɔ a la a ka fɔli kɛ lahu yatimɛdenw ye kɔrɔbɔla ma'rufa min ye kɔrɔbɔ ɲuman ye a ye yatimɛdenw jarabi hali tumana min n'u sera muso furu ma tuma min n'a ye karansira ye o bolo a k'u ka nafolo ɲɔni ele ɲimi ka t'u ma a kana nafolo in dun israfan dantɛmɛna ani teliya la sani ko sani ka denmisɛnninw kɔrɔbaya kan ka caman don a la mɔgɔ min n'i kɛra yatimɛdenw ka wasiyu dɔ ye n'i ye nafolotigi ye fali ye saabili k'i sɔ minɛ ka bɔ nafolo in dun ka dɔrɔn don a la mɔgɔ min n'i kɛra n'i ye fantan ye i ka dumuni kɛ nafolo in na bil ma'ruf ni ɲuman ye maa sara sisan a y'a denw to den ka nafolo kalifa i la 2 million 10 million 20 n'a kalifila ka taa wari to ye dɛ n'a dalen n'a ma baara dɔ jaga b'a dun k'a ban san o san ni kelen bɛ taa o jaga bɔ o jaga bɛ wajibiya la denmisɛnya t'ale la bon sariatigiw jɛn'i ma i ka wari in baara n'i b'a baara u bɛ wari maa minnu delila wari ko la u b'u ɲininka ni maa min bolo bɛ wari la k'a baara ni miliyɔn tan don a tɔ dɔ ka kan ka kɛ jeli ye ni a tigi k'a bɔ ta n'u y'a fɔ ko miliyɔn tan ni jago yɛrɛ b'a cogo la ni wari sɔrɔ tɔnɔ mana sɔrɔ a tɔnɔ bɛ bɛn i ma n'a sɔrɔ k'a tɔnɔ bɛ bɛn i ma n'a sɔrɔ tɔnɔ bɛ bɛn 500 ma i bɛ 500 in tila 2 ye 250 i b'o ta 250 i b'o fara yatimɛden ka nafolo kan o bɛ 250 min tile n'i y'o ta o ye halala ye i b'o dun foyi t'o kɔfɛ foyi t'o la Allahu akbar فإذا تمنمي أموالهم نابن يتيمدون غنم فلنيني إليهم كتادوما فأشهدوا أو كشير يابو يتيمدون غنم أو سرى بالله إلا الله تعالى أسيبا كان بغي جون غبار الله نيربي شويه قبل نفل الله ni ma sara ni balma fila sara ka nafolo min do walima ni balma suru sara ka nafolo min do ni yɔrɔ bɛ di cɛ ma la ni yɔrɔ bɛ musow ye min ma kabini nafolo la bangebaga fila mana sa ka nafolo min do walima ni balma suru sara ka nafolo min do kabini nafolo la kalla a dɔgɔyara wa nafolo in na walima a cayara ni ye nin yɔrɔ ye maforoda min kɛra tigɛfɛn ye o de ko tiɲɛ n ci nin t'a la an dɔw bɛ na an ka bɔgɔ sara a ma foyi fɔ to fini kɔ i b'a fɔ ko fini ye fɛnba de ye fini ye fɛnba de ye a cɛ bɛ tila a bɛ tila ani samaraw bɛɛ ala b'a fɔ ko k'ale min aw kasara u bɛ fara ɲɔgɔn kan de ni minnu b'a yafara banna o ye ka hakɛ ye n'o maa mana sa ka fɛn fɛn to ni su ko muradu banna ala i ka wari la ni wari bɛ yen i y'u suko kɛ ka ban o mana tila dɔrɔn maa si balo t'i kan tun ni balo a ka tiɲɛ dilan ni den do a balo bɛ ni nafolo bɛ yen a balo b'a ka tiɲɛ dilan ni muso do ni nafolo bɛ yen a ka balo b'a ka suguni de la tɛ sabaatɔ kan kɔlɔsi o a bere o a bɛɛ bɛ na n'aw bɛnna yɔrɔ cogo bɛ bolokuru kana k'a la ne ye kelen y'a ta i b'a fɔ tɔw ye ni dɔ taara i den ɲɛ ka bere pari kun i ye ala ka yamarifan sɔrɔli min na o y'i sɔrɔ an ka taa tumana min ni balimasurun hadarila alqismata tiɲɛ tilayɔrɔ la yatimɛdenw mana hadari tiɲɛ tilayɔrɔ la ni misikinedenw hadarila tiɲɛ tilayɔrɔ la balimasurun ni tiɲɛ t'u ye farzuquhum a k'olu garisɛgɛ ka bɔ tiɲɛ in na sani ka tilali kɛ wa k'olu aw waliw k'a fɔ olu ninnu ye a ka kɔrɔbɔ f'u ye ma'rufan min ye kɔrɔbɔ ɲuman ye bawo kɛ denmisɛnninw don wari min filɛ nin ye a bɛna tila denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ nin kɔni sariya y'a fɔ ko ka dɔ d'aw ma an mana min di min ma karisa e bɛ de kɔrɔkɛ fatura komi e t'a tiɲɛ la a denw bɛ yan den cɛman n'a musoman bɛ yan e tɛ tiɲɛ sɔrɔ o tuma e bɛ nin fini in ta a b'o d'a ma
yara fa ni den fa su da fa ni yoro be kiela yoro de la rabbe ta yoro de la ata be solution la worona ata be ko ya fa yoro de la bata be solution tom mana to be di fama bon ni abina kietla ni sigilembe le kumanyane fuyo aka ma fa sura amma go be duwula rakala ko de go suma go be balma ka duwula amma go be ni aseni fado amma go ba dinga duwula ni dindo amma go ba fa ka duwula ni furumuso do amma go ba cheka duwula ni chedo amma go ba muso ka duwula ni balma do balma ima go be balma ka duwula o do mbeke olumunu mina ka abu sire ka do duma ka ko chebna tla aka nimne aba aka nyi do ta dimsanundo aba to ka totla aywa ngaga mau kasra amana ga noli to lige to salim go duna ay baba mi dilla fulunye usrana denununga ugadra Allah taala yati medunga kunyala ugafu lige sabagatoy qawlan qarabala sadida mi tawaba mayi daga bide wasuye akundi mamasne dangadindu atena chela fiu min nga war betla ngoni yonje aye wele kala nan ibe mafe nya diga mate ate digala ibala diba ko cha tege de moy wari mbete tay tu wari class banandi tay ni be mi fo ate saragaye ko fango bala top line ti tay de million do million kilo do mi tay million flight ki ta do tay bon afara ki ko fay na iba kala me na ya ko do ngata ala kukuka kicho ibuke Allahu akbar ikado maminu meyati medunga nambulodu sonyonina na rani ina mabaka tasmadidu kadu kono barakono wata islamuna wajib dolu bidaddu sayran sayid jana masogono yusikumullah ala ba aw islamu alladhi adun ka kunyela وكم مثل هذه الأنثيين مما من سارك دمسو شامن الدنيا شامن تو مسوف لن يربدي للذكر دنيا كلمة ناس رسول سارك دمسو فلاتان الدنيا كلمة أبانا وكيا يرتلا لا يرتلا الكلمة يتشاتي تكيو بتلا فلاي تجونجي مليون فلادو million kilen be di chama dimso nunke ngile wata na kana ko yala sai ba musu bekka kubu de man luwadla ko lu bekka nyedla ko yu tay sisa ku bekka la demokrasi dla o demokrasi bekka la islamia de funga ba bekka islamia do shemu numbay ba ko lu kari ka boy ndale mesta anyira saya ato sigi be sena musu kana bulu ko pli ya ngache sawara bu mun to yo ko musuri chebe ka nge ke chiela ala mi ko bala ta don ko lu de ba don Allahu akbar in kunna mimma sara ayde mun to nu kera mesa an de muso gwansanye ko ka jani de muso flaye sulu zama da bulu be class baye fla obeduma sabato na bulu mindu فإن كانت بالدنجرة دمسو كليني ني ساري دمسو كلين ربته تو ور بيبلو وبور كلاف لايت لانجبه دمسو يما وسروسو نغلو كلا ورنا وبدي دين فانا ابما كلينجله ملا جلمه سروسو سرو كبني فاي متبينا نقول الله ني سباقو نقول منتو ني دنجرة سبقتو في ويتشي ولا مسدو ni bima kafe ni sabaqato fe bani badnya kieta witla sabana hududi abama utma ato obedi fama in kana ikhwatun bima sarasisa amadindu nasabal mawbafe aya fana abatu asa ibal mawdundu نفلت لا ورا وبدي فما اسمه وات نفلت وبدي فما تسارا في دمسين هذا كيف تنقص دم نفلو ينو
do be saka waruto asra mo so furfolo amma so furfolo bal mawdu ba fe din ta fe no kera no kiebe tla ko do ni bal man no me kala ge bay fay ka baggen ka bo war jama so lima ka ta babla tla woro nan bule ta zoro na bulu be tla woro nan be di bama atodre di fama Allahu akbar kiebe tla wasuya temenin ko ni sabato wasuya ke ni wasuya kamiye wal majru ejme on ben nafle nyere ote nafaka nafa illa harati afara suratu turi bano walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatihim wama alatnahum min 'amalihim min shay'in ma min nikra mu'minin ijurat hidiko juriya be fasoro juriya idini ni fay manyumaye bin turako alkiyama dum ni fawe da kabina do aljina kono abafo ala ko ne bara min gen ko ndimbe nugo ko ako dimmi kanyo ngaba ko ne baraka nin dinde koso ba ko yake ne da ala ko yoma la yukhzillahu an-nabiyya walladhina amanu alkiyama iduni ala de no nyalla malo domi ati mumuni la malo domi ni o fodro dalube jo ala ko boy dum wele dembe na do adina kono fa tawbula yoro fay nde sara de maya yoro do be dembe be ke mumuni nyumay fa be ke islamia dafalen loi dafalen te abaka dafalen te naka den jija afara yedde wala kibira la adina kono akon ne fa be de ne fa kala islamia no fa babo ka me ka baranyo ngada babo ne nga bara mi janya ke min fa de babo ba se yo min fo ko ichi ita ajila maliadi ko be fa wele ka fala do ajila ko dengo to ya ulma ni kele ngabda mama Allahu akbar ni fardaye kama Allah ta'ala yara gado Allah ta'ala kana ala kera doni masai akima kidi benendo kan tlanje be ausla me chouye na furmusu saraka na volumin do tlanje be di chema ni de make musul numulo yemuso furu hal ni ko furu sirumuna metri to gala hal nodo la saran na volumin be ba la plate la gele chata ni din da fe ni de muso yebe ayo anaga ni din torola musul nure na flut lanna na be di chawma kamin na fulula musul ni minto na takiye be tlawasu ya beningo ni musul nu washiya no awde ni wal majrus ralengo tlan na fulut lanna ni na be di musulma kamin na fulula aw chaw saraka na fulumin doni musobe ni dendi be na fulut lanna na be di musulma ni de make la kuma islamaka wa ni dengara la kuma awfa falahum nasmun na fulut plastic na duma kamin na fulula ay na fulumin do masa na niebe la wasiya kan te menengo na wasiya biha noye wal majrus ralengo ni chekara sisa yora wal ibn chiesa lije kala la tan ma ku platarona ma min sarafa ta fe dindafe fatafe ibn chiesa wala muso de bina chiesa balma ibn bina chiesa balma ke wara bela wala balma muso bela nablut la warana abidi kirengilen bela gelenna minuma kabnu lala me ikhwatul ummi ma ini ma min mabala wala ga chiesa ro ni ismu lawla ini min mabala yero ini balman be bala oni ni be fani bala te kele oni be fala te kele o ta sabai asabate wona bulot la woro de ga woro nanduma Allahu akbar ni ya mamu nganga ma chieta mami fata fe jinda fe
nam nunga ko cheda no lukera atjara ukacca katme ma sabanani duruga katmoga olu suraga ubela jelen beje fisul na bulut la sabanana wala bulut la sabaya gat la sabanan duma top la min dora o tabla beydel malla boni oni tiende la sa cheni musu daga kanna cheni musu daga chebe mi te wa kelenta musu wa kelenta Allah amada wasiya tabengo ni sabato wasiya ke ni wasiya ke ni wal majuru sara lengo fe aywa wasiya mi toro fen tanaye ni ladili kanye min Allah ka wallahu ta'ala yorono ikiyat ladinye wallahu ta'ala alimun aladi dani masaya tan da barka ka jonye masa mu yine nuni ci ga ba yet la lan masa ci la ci wala bi amu ne ki makono yitla ni cetla atula alkema do bita ni dole ten taram min ko ba sara fiye ayro ba ta ma ko ya fardo ko handa ga dole bi fala te ya fa ko bi fa ga dole ni ga dole ba ya fa ko siliga lari il babulo ha wait awangata men han bisi awangata biligam min fawye inde ala gaddan jawye mogomi mimma min tugurala kay yamaru kango katwala kida kay yamaru kango on masabu tilamadu aldina kono ko kolo ngoli min taati ha dina mun jugoro ala kawnu duminindo aldina kono min fle min ni rasoy ala bi mon ni rasul min gabo mogomi mimma mi ala kay yamaru kanto to ya ala kay yamaru kanto to isago ala gaddan jawkuna on masabu do tasma kono alidana ala kono tidunimbe tasma ngono lazabat ilamai muhinum bima kuma doya wallati musuminu no lubina alfahishata janiama tabna aw islamu ka musula arba'atan ayma nani ko gashire musunnunka minkum kabna ka chawla min islamu ye ne sirina ni sorla ka shire chari musuka janiala aga musunnu sabne fil buyut aga to kona ku bal kona bo ان الموت فسرا وسرائي سبيلا والمهلك بوسرا دي لهن مظنما مسلمي واللذان شاف لمي ياتيا نو لبنا اللوت كمياما كمنا اوسلا مولا ايو فلا توروني غشليني سبرا غشليني ني نو تبرا نو يبارك كانيا اغا كودي انهما كبو فلا تورلما قال الله تعالى كان لك يرى سوين الشام مساي رحيما إنما سرع قجونا إنما توبي على واجبي أهلك مودي يا مدون السوء ما من مجوما بارا يكودوا مليئة وكيلو مكجوما ولتوبي من قريب تمسرن سنين كسين ونفللا من جمع يتوب الله على بتوب منه ولدما الله تعالى كيرا عليمن دون مساينا كتان روني حكيما وكيد بيننو توبك مويه يعملون سيئات ما من مجوما من بارا هل إذا تمنمي حضر الموت سيصرف حضر الله وسوكلنا ونواد السجلة أتمامي أتكيد دونزا أتكيكو نتوبرا لا نسيسا توبت كلماي ولا الذين توبت مويه ما منهم بس الحال مولو كفارون كافرون ولو جمع كلو هم مسائل لا زاب اللب لهم قبل لنيه الإيمان لا زاب المهدمي يوم هو ما من اللمانية أبدا لكم أويه أكا مسوكيتا كرب الله مرجع ترغى مسودو وني فروسي وتجد بسبب بقول صنادي الناس نفرو بس نما تفرو تسري أنا ده ولا ده أمنا ولا يقفل أنا ده أبدا هكا أو كرجو ومسوس أو كرجو من وزارات باكو مسوس جلا
منقص كتا ببعد ما نفن أي من بك بمسود مفروضنا كل مسود نمنا بفاحشة نجومني جوم منه تنين الله صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم الله والله بكل شيء عليم لا إله إلا الله واستجب لنا لا إله إلا الله وحتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعاشروهن أيا مسوم من الدنيا بالمعروف نيمانية هل نجروي أبو من الدنيا هل نجروي أبو من الدنيا وإن كبرت هل نجروي أسولي فهذا أبتغى أبي فندقون على ابن هيرك وفاتنا الله كثيرا فمنه كتشا هم سجد جلو نور ابن المجسب ولقفة نعم الشتالة وبدي بنون سراي ودي باكاكا سيقال توصر الدنيا ودي بكتابية كابو سيامنا شمن دبالا أتى يفعل ما دين كسب النبي سين بتسوان النبي أبو شيء شو مبغى بس أبو مسافر يجيب له جولا نبلة كذا يوم كرام بيا لو مهون بيشان لو لقوا ويه دلاشي باكو نونتون أني جرام كم سرو كل بنا كنا دي كويا أنا بلما تماي aka nasumula inolu goyara mi wale dunile adunila ala de kuma te mo ko fene odo ala ka we tawo njay nimne kamara kala kan ne ka la na sama odo ala ka be do ko e man ko ko na an ajrima yande نفجمك كتا ورما يردام يوم الترلندو دومالاني الساقلا أبدأ هو رسوة دوما كيما وما تقول رسوة ساقتهم أنا أقول لك المنومة كمية أنا رمي فراكلا إبي جمعكم من دوندو إبي جمعكم من دوندو سيساني ينفعلن بديو ينو فعلن يستندي muna talwato wati nera ko sumalo tan ga sumalo mudas de tanai sumalo dunya fa ne besen e ko ellen mishulen mi so ngata sus mitate misa po selibana arbe selni mo na selibana to mita ame yon ko abago kaya farama amina so o dala ya so ni mo de blaka ne no wan dangal le fi Abdullah ngulun na ko na ngulun na ibuna billahi ma yibuna billahi ngulun na ma akabe do ka ya suran tara akabe do ko e ala ta ka to no amma ma ta kana kan don da ga ni joga do ke masa adama dembe chuman sa ke nan ya ke adama dum na giri abaga to am to sala alam din na mo gimno ko samu no do jam ayo amaka wa in aratum aw islamu maw ya ayyuha alladhina amanu
ma be mun ne kun masa parce que furuko shadet men ni mun ne bulu ala ta salama jibulu furuko sharia tali abe mun ne bulu ta salama jibulu salama jibulu ko ala ka sharia la musola mun ni ma o de mo ko be ala ka sharia la musokuru la si do hakila ko ni war bo ka dara bana ye war min mo to ko furujuru sama o juru sama de bi bolo ni war horam sola juru sama de bima ni ko ya bla kelen tigara ko ya bla flat tigara ni ya bla sama abana fo ci wara ka furu ali ni jonte kelen ni ko ga jom so haram be harami ma ko ni ko ya mo so haram so haram do ni ga jom so haram ko ni ko haram ko ni ko war haram o shi ta harami ma yen dinga duniya haram da do ka so ko ne o e shara tunga ko bi mo e bu mo balde ni ba sala ba so mo no to ne ba ko du gon digele mbabila ala fa so foy bola mata ni ya haram so haram da be harami ma aywa kuma be ana kuma minga abai mun kunna de ala ba jumari wa in aratum na mu'minu ya lanyini istibdal zawjin ka ba furmuso do mafale ka dobla donoro muso do bi ibulu ika kurun fere no shama firi da tiye inye bol meddo fe kana jere ko nje ne to minga boye obla o kan do rabwala ne to kapso jere ko ila ta ka musodo bla musodo noro ayasur au biye dilige musodi so kelma kayin parat na fulo chama no kala furfanye shay'an ni ba ta ga minbla ikra dro minne minu utkala mala wala minbla bidu man bayne dama ka fara war ko ntarno zurma tubashala atakhudhunahu yala aw yawar minni musayma aw bu binawa butanan to yani ngoso wa izman ani junum ngoso mubina junum mino bangene me to bendo ta'khudhu no min ni awye bati aw do serakaba ila ba'din kata do mani ni musunyin do ni ka fara pedre ga furfen bana dagaram to tay no furfen sigi ba tani mo ka tife no ka tife do tra shere wa boy ba ka tembe tan ويامدا وأخذنا مسلمين من النجاة منكم أو بلو ميثاقا لا يدلا ولذا لا يد منه بكره باين دو أشياء كمان دي يوصلوا ها بقول ما نسا أي لا يدبلو كافر أي كوار نما يابلا لو كي سيرا مكتا على كو يكون غفهم أنا أتوقع ويخورون كلنا دي يرى على كخورون كلنا كجوج ما أدمر دون كخورون كلنا كا أيرى كل مقت الله أكبر من مقتكم وأنفسكم على كتير من هذا الرجل ما هو كتير من هاي الله أكبر يرانيا في تومي أم بسامبلين أم ب أكثر من كه نبيه نتبيه أم بودلا وسطو أم مسرود النزاع منه مسلمين عن غفور بس كيسا كمان بدو كمان بدو فاقاسي على كشريعة قال الله أنا بجودي أو سلامه كنا مسافروا نكا آباؤهم أول قوي مسافروا نقول مسافرنا يقولوا فا يفا جند ده يفا دوا دوا ما تقول رجع أيوة سه لين يمسو هو ربنا الدين جميع يرى كوسلو الدين يكو رجع الدين أي منا مسلمين تنايا بلباتا يبقى مدي اللي ما مسلم فرني حرام يعرفه ها ايوه ني فاضي كونتا ني فايب سمنياتا بنو ويلا تفرج الله اكبر فمن كيف مني ادي سلام بات مين كمنك كجاهليه كرم سر اسلاميه كذا
an ka bamananw filɛ cogo o cogo arabu bamanan bɛɛ kun b'o cogo de la ni fa ye muso furu ni fa sara i yɛrɛ woloba de dɛ a muso ncinin fana bɛ i b'olu ma don i la o de fi jahiliya wagati Allahu akbar i k'a dɔn famuso ta o kɛra kojuguba ye o kɛra tigɛzonya ye ala yɔrɔ famuso ta cɛjuguyara sabila taasira ye a ye jɔn dɔn k'a gɛlɛya ka fɛn o fɛn fɔ ka d'a kan gasi la o bɛɛ b'a la n'a ko ala ka gasi ale ta ni balaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ adamadenw ka gasi nka ni fanisiri muso ta o ye mɔgɔ gasi ye o ni balaw si tɛ ɲɔgɔn fɛ foyi t'a kan Allahu akbar ayiwa sisan sa an bɛna don fusulu ani usulu la usulu maa ta o ta usulu ima muso i y'a faamuya ima muso ta yan fan fɛ ka taa o ye haramu y'i ma ima muso ba yan fan fɛ ka taa o ye haramu y'i ma usulu y'o ye fa ba i mɔkɛ muso ka taa i y'a faamuya usulu ta i denkɛ o muso ka jigi o bɛ haramu y'i ma wa an bɛna ala bɛna faranfasiya f'a ye sa u b'a fɔ dɔrɔn ko usulu i si ye maa minnu ye usulu min y'i bɔ n'a ye i bolo o ye fusulu ye o ye denw ye usulu o ye fayanfan ye ka taa ani bayanfan Allahu akbar aw baw furuli sariya y'o haramuya ale komi aw ma ba bɛ cogo min ba b'o cogo la fayanfan fɛ ba b'o cogo la bayanfan fɛ i fa ba b'o cogo la fayanfan fɛ i ba b'o cogo la wa banatukum aw yɛrɛ wolo denmuso sariya y'o haramuya aw kan wal akhawatu ana balimamuso ana tɛnɛmuso i fa kɔrɔmuso walima i fa dɔgɔmuso furuli haramuyali d'aw kan a ba ni nciniw n'a bakɔrɔbaw furuli haramuyali d'aw kan i ba ni minnu bɛ fa ni ba la walima ni min bɛ fa la walima ni min ye sin kelen min ani balimakɛ denmuso i yɛrɛ dɔgɔkɛ denmuso furuli haramuyali b'aw kan balimamuso denmuso furuli haramuyali b'aw kan wa ummahatukum aw baw furuli haramuyaraw kan laati ba minnu arda'anakum ye sin di aw ma i ye muso o muso sin min ka sɔrɔ i ma dabɔ sin na i ye sin min o kɔnɔ o bɛ haramuya don i n'o cɛ parce que i dabɔlen ko i t'i karilen ko n'i ye min ma o tɛ haramuya don yari siɲɛ kelen an ka mazhabi la maliki fɛ yen hali ka to ni nun kɔnɔ siɲɛ kelen sinji ka to ni i nun kɔnɔ n'o seri kɔnɔ komi ni fura kɛra i nun kɔnɔ n'o seri i kɔnɔ sun tɛ tigɛ wa ni sinji seri i nun kɔnɔ ka jigin i kɔrɔ dɔrɔn a banna Allahu akbar aw balimamuso furuli haramuyali d'aw kan min ar-rada'at ani balimamuso minnu ye sin min balimamuso minnu ye sin min muso a ye denmuso sɔrɔ denmuso in y'ale ba sin min denmuso in dabɔlen kɔ a nana jigin denkɛ wɛrɛ la e ba fana jiginna ni e ba jiginnen ne ye e kasilen ba ko ko muso sin di n den ma ni muso in ye sin di ma i ba kɛra i ma jugu ye parce que muso in den si furuli tɛ bɛn e ma bilen sisan kɔlɔlɔ caman bɛ mɔgɔw nɔfɛ bana dɔ bɛ adamaden minɛ mɔgɔ tɛ cogo dɔ a la i ni muso min ye sin kelen min n'i y'a furu dɔrɔn i tɛ kɛnɛya tɛgɛ fiyewu Allahu akbar a muso baw i ka muso o muso n'i y'a ba furu n'i ye muso furu dɔrɔn a ba haramuyali i kan n'i ye muso furu o denmuso haramuyali kan
sanin ka to furu ka i ka doni bai ba ka furu sili tɛ denmuso haramu ye ka fɔlɔ nafa denmuso n'i y'o ɲini furu sili la denmuso kunna o bɛ ba haramu ye kan denmuso kɔni ta denmuso ta ba ta f'i ka doni bai o tuma denmuso bɛ sɔrɔ ka haramu ye i tɛ furu sili t'o haramu ya i ye muso dɔ ɲini ten i ni tɔɲɔgɔnw taara a tɛna k'an taara an bɛ taa buranfɔ la fɔlɔ a y'a sɔrɔ furu siri la aw bɛ yen a bɛ buranfɔli yɔrɔ la ninnu bɛ ka fɔ npogotigui falen dɔ y'i pan dɔrɔn k'i bin kɛnɛ rɔ ko nin ye jumɛn ba cɛ an ye min furu siri ko a denmuso de ye nin ye ko cɛ ne bɛ nin fɛ n tɛ ba fɛ n'i y'a fɔ dɔrɔn sariya bɛ jɛ n'a ye i bɛ se k'a furu siri a kuma caya b'anw farafinw de bolo a kuma caya b'anw farafinw de bolo ni dafarajɛw fɛ yen i b'a sɔrɔ ne ni Sise an bɛ ɲɔgɔn fɛ Sise bɛ muso dɔ ɲini walima ne bɛ muso dɔ ɲini Sise bɛ taa ne bilasira an bɛ taa muso in fɛ yen an bɛ sokɔnɔ don a bɛ taa wuli ni Sise bɛ taa yen Sise b'a fɔ ko bɔn ko karamɔgɔ ne taara an da Sise bɛ t'i da ni ne ni muso in ma bɛn a rɔ ni furu sara don min ne y'a ka lida banna Sise bɛ se k'a ɲini ni Sise bɛ sɔn k'a ko cɛ n taara i bila muso min fɛ yen i yɛrɛ tɛ taa an bilasira ne yɛrɛ bɛ da Sise kan ka taa muso in fɛ yen ko kura a bɛ dumuni bila an ye ka se wuli ka d'a ma ne bɛ taa da Sise bɛ si yen anw bolo foyi t'o rɔ Musa farajɛw bolo n'i y'o kɛ farafinna ye o bɛ mugu ci ɲɔgɔn na an filɛ ka nin min fɔ n'i ye nin kɛ ko muso ka teli ka jɛ n'a ye a denmuso ka a ye hɛrɛ min sɔrɔ denmuso k'o sɔrɔ kosɛbɛ muso ka teli ka jɛ n'a ye o de kosɔn n ko ye Seydina Yahaya faga masakɛ ye muso dɔ ta muso in ka ɲi muso ye masakɛ muso denmuso bɛ yen a y'o sɔrɔ cɛ wɛrɛ fɛ o tɛ masakɛ den ye o denmuso npogotigi falen yala muso ye balawu de ye fo ka taa se balawu de don fa jogojugu dɔw bɛ u bɛ kafa o denmuso fɛ walayi ayiwa denmuso ye masakɛ ye bɔra a muso denmuso fɛ denmuso y'a fɔ ba ye ko ko ne fa min ɲɛbɔlen bɛ ne fɛ ko ne fa ɲɛbɔli b'i fɛ i bɛ fanga min kɛ hɛrɛ min bɛ an bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ muso b'o fɛ o a b'o fɛ a b'a fɛ n'a muso a n'a a den ka sigi cɛkulu ni hɛrɛ bɛ yen bon nin kɛlen sa e ye Nabila Dawuda wele Yahaya wele ko yala k'o bɛ bɛn wa a ko k'o ye haramu ye o tɛ bɛn silamɛya mana ɲɔgɔn fɛ silamɛya ciw mana don kelen a na dɔɔnin dɔɔnin an b'a adamaden denmuso kɔrɔba o tun bɛ se ka furu a denkɛncinin ma o y'a sɔrɔ jama ma caya fɔlɔ ni ye haramu ye ala de bɛ na n'a ye a b'a kɛ ka da adamadenw musolaha bɛ fɛn min na a b'a kɛ ka da o de kan bon a nana b'o la fɛn Nabila Yakuba o ye Nabila Yusuf ba o y'o ta n'a balimamuso o kuma haramu ka sariya la o tora ten ka tɛmɛ o kan a ma haramuya Musa tile la kana a ma haramuya Isa tile la kana a ma haramuya ala kɛra tile nana don a ma haramuya i muso a dɔgɔmuso i b'o ta walima i muso kɔrɔmuso i b'o furu k'o fara ɲɔgɔn kan foyi t'a la an bɛna an sera tuma min na sa n'ala bɛna a ka sariya jigin ka da anw silamɛw ma a ko wa an tajima o bɛna lɔkutayi ala y'a haramuya ka balimamuso fara fara ɲɔgɔn kan illa ma qad salafa fa min tɛmɛna ani dɔ sara i b'o ta jigin k'o fara ɲɔgɔn kan dugu don ninnu ta tile mun fara ɲɔgɔn kan de ninnu ta tile mun fara ɲɔgɔn kan sariya tile b'o cogo de la fila ni fila kosɛbɛ kɛ i ka filaden cɛman bɛ se ka nin ka muso kelen ta i ta tɔ kelen bɛ se ka nin ta muso kelen ta n'a y'i jɛ i ka cɛman bɛ se ka nin ka musoman ta i ka musoman bɛ se ka fɔ nin ka cɛman ma foyi t'o la i m'a ye mɔgɔw b'a fɔ k'u bɛ ban ko a dabɔ kun ye ko ni furu kɛra duba kɔnɔ
min furula fɔlɔ na o cɛ fatura min nana a nana jigiya de kan cɛ bɛ se ka a lasegin o kuma b'o de kan n'o tɛ sariya n'i y'a kɛ fɛn fɛn n'u bɛ se ka ɲɔgɔn furu olu bɛ furu ka fara ɲɔgɔn kan cɛ min bɛ se ka muso min furu cɛ min bɛ se ka muso min furu ni sariya la olu bɛ furu ka fara ɲɔgɔn kan furulen haramuya ni dɔw kan lamɔden minnu b'aw ka tanga kɔnɔ kabini aw musow la allati muso minnu dakhaltum n'aw donna bihinna ni muso ninnu ɲɛ ye olu ka bɔ ɲɔgɔnya kaban o tuma a ye denmuso min b'a bolo n'o t'i den ye o furulen haramu y'i kan nka n'i ma don n'a ye fɔlɔ ba furu sirilen kɔ a den waliden wɛrɛ min b'a bolo n'i y'o ye n'i ɲɛ bɔr'o fɛ o furuli bɛ dɛgɛ ye ayi sisan i ye muso ɲininen kɔ i fɛ n ye min fɔ aw taalen bɛ a kɔɲɔ tulonkɛyɔrɔ la npogotigi bɔra ko y'a denmuso ye furu dun sirila nka i ma don ni ba ye fɔlɔ sariya jɛ dɛ i bɛ se ka ba ta dabila ka kɛ nin ye nka n'i donna ni ba ye dɔrɔn a haramuya nin don i kan bon ni muso nana i ka so i y'a furu kɔnɔ a y'a sɔrɔ denmisɛnnin b'a bolo fɛn bɛ to dɔgɔya o ye fini dɔrɔn de ye adamaden bɛ kɔrɔbaya de ka taa bi o de kosɔn kan'a fɔ muso Allahu akbar hakili ma dungew ye alladina hakili ma dunge ye jɛnw ye awa silama a y'a lamɛn cɛ ni muso bɛɛ ala fɛ ala ko maa minnu ye hakilimaw ye an ka ala lamɛn yazkuruna Allah maa minnu bɛ ala ko fɔ u jɔlen u bɛ la ilaha illallah caman fɔ u sigilen u bɛ la ilaha illallah caman fɔ u bɛ subhanallah caman fɔ wa ala junubihim na ata cɛ in nka n bɛ ɲɛ bon wa ala junubihim u bɛ Alahu taala tɔgɔ fɔ k'a caya u daliw kɛrɛ kan atafakkaru nin n'a bɛɛ la u b'i miiri sankolo dacogo kan an dugumakolo wolonwula dacogo u b'i miiri o la yanni muso ka dalilu sɔrɔ masa min sera k'o da u ka fanga danna u b'a fɔ ko ya anw ma fala ala ye k'anw tanga azabanna ka bɔ jahanama tasuma lazama ma ya anw ma i k'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ tudkhili n'i y'o don annaara jahanama kɔnɔ n ye min f'i ye ta don ta ye ani tu différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra tu ye dɔrɔn taadiya nana n'i ko tadkhulu o ye i bɛ tadkhulu e bɛ don tudkhilu i bɛna ladonni kɛ o tuma maa wɛrɛ de bɛ yen i bɛna maa wɛrɛ jumɛn dɔn man mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'o ladon naara jahanama tasuma kɔnɔ faqad akhzayta baati e y'o tigilama malo dɛ mawuli dɛmɛbagaw la lizalimina yɛrɛ tɔɲɔnibaaw ye ya anw ma i k'a dɔn anw samina munadiyan an ye wele dabaga kan mɛn a bɛ ka maaw wele lilimani ka taa limani ma n'o ye muhamadu ye walima n'o ye kuranɛ ye a bɛ k'a fɔ aw ka limaniya na aw ma ye ala o de kosɔn anw limaniyara ya anw ma e ka gafari lana anw